Afad n'ale ye baarakɛda ye min ɲɛsinnen bɛ kasara kow ma y'a lase ko a bɛ taa mɔgɔ 1498 na min sara wa mɔgɔ banata bɛ taa mɔgɔ 8533 so belebeleba 2834 karila min b'a jira ko mɔgɔ sata bɛna caya tuguni n'o farala siri fɛnɛ ta kan. Baarakɛda mun tɔgɔ ye Sana ye ja dɔw yira min na duguba caman bɛ ka kari-kari. O duguw la Lataki b'o la n'ale bɛ Méditerranée kɔgɔjida la. Alep n'ale ye duguba filanan ye Siri jamana kɔnɔ. A bɛ taa so 46 la min karila wa o ye mɔgɔ 156 faga. Ye marabolo ɲɛmɔgɔw ye nin na se Sana sanfɛ. Hama dugu la sojanba dɔ min tun ye étage 8 ye o karila ka sɔrɔ mɔgɔ 125 tun b'a kɔnɔ. Croissant Rouge mɔgɔw ye nin fɔ AFP sanfɛ. Lakanabagaw tun bɛ ka mɔgɔ suw ni mɔgɔ banalenw sama k'u bɔ yɔrɔ karilenw na. Siri jamana ka minisiriso mun ɲɛsinnen bɛ kalankow ma y'a lase k'a fɔ ko kalansow bɛna datugu kunɲɔgɔn 2 nata nin kɔnɔ. Siri jamana ka mara bɛ yɔrɔ yɔrɔ la. Bagnas usine mun bɛ taji bayɛlɛma o datuguna.